Mali ministre mi sigilen bɛ Mali ale ni jamana wɛrɛ ka ko kunna ale kɔni taara bɔɲɛli dɔ la Burkina jamana kɔni kan. Amina Diko a yirala ka fɔ ko ale taara ka bɔ Mali kɔni kɔnɔna la ko ɲina iji la Mali mɔgɔw bɛ se ka maa 13 de kɔni bila ka taga. Kuse Dumba Munkoro ko bolodara ale kan ni ale kɔni tun ye kasoladen bolilen ye. An balimaw aw bisimila an ka dun kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don ka ni kibaru ninnu walawalaw ye. Kibaru fɔlɔ o bɛ tali kɛ bolodi ɲɔgɔnma ma a yirala ka fɔ ko ni maaw n'aw jɛra ka kɛ kelen ye aw na se juguw la o de bɛna kɛ Mali Burkina ale ni Laginɛ kɔni ta ye. Ayiwa sabula kunu min kun ye février kalo tile 8 ye a yirala ka fɔ ko Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Ablaye Diop ye ko ale ka pankulu kɔni jiginna Burkina kɔni kɛnɛ kan ko ale ka pankulu kɔni jiginna Burkina kɔni dugukolo kɔni kan. Ayiwa o rokofɔlen na min ye Burkina ministre des affaires étrangères ale kɔni taara a balimakɛ Ablaye Diop kɔni kunbɛn. O kɛnɛ kelen kan a yirala ka fɔ fana ko Laginɛ Conakry ko fana ministre des affaires étrangères kɔni kun bɛ yen nɔ. An bɛɛ lajɛlen b'a kalama ninnu ye dugu sama ye dugu minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ni gɛrɛntɛba b'u kan ka sababu kɛ CEDEAO ka complot ye ko ni Faransi b'o o kɔnkɔrɔma don. O de hukumu na o complot ninnu kɔni sababuya la ninnu place kɔni minɛn'u la CEDEAO kɛnɛ kan. O de hukumu na ni jamana saba ninnu ye hakilina jagabɔ bɔ ko u bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na walasa u bɛ se ka kɛ jɛkuluba kelen ye u bɛ se ka u yɛrɛ kunkanko ɲɛnabɔ cogoya min na. O de senfɛ min ye Ablaye Diop ye ni ale ye Mali ministre des affaires étrangères ko ale kɔni taara Burkina min ye Laginɛ fana ministre des affaires étrangères o fana kun bɛ yen nɔ. Ablaye Diop ka kuma kɔnɔna na a yɛrɛ ka fɔ ko olu ye ni lajɛ in laɲini walasa u bɛ se k'u sigi ka kuma k'u hakilina falen u ka jamana kɔni ko la ani ka u hakilina falen kɛ jamana wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ se k'u dɛmɛ minanko jagoko ale ni wariko kɔni musakako la u ka jamana kɔnɔna la. O de kun na ko olu bɛna jɛ ko k'u hakilina falen kɛrɛnkɛrɛnnena k'u bɛ baara kɛ n'u bɛɛ lajɛlen ka jamana ɲɛmɔgɔw hakilina ye ko walasa u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na ani o senfɛ Ablaye Diop y'a yira ka kuma kɔnɔna la ko u bɛ baara kɛ n'u bɛɛ lajɛlen ka jamana kɔni ɲɛmɔgɔw kɔni hakilina ye. Ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ni jamana saba ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ transition de kɔnɔna la o de kun na ko olu kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u hakilina jagabɔ walasa u bɛ se k'u ka jamana dɛmɛ ka bɔ nin situation in na cogo min ani don n'a nata jamana in bɛ se ka bɔ juguw bolo cogoya min na ani u bɛ se k'u yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya ta cogoya min na ka sɔrɔ u ma siri mɔgɔ la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Amina Diko bɔ kɛra kalama ko ale kɔni tɛ Mali jamana kɔni kan tuguni. Ayiwa Amina Diko ale yɛrɛ ye jɔn ye ale ye muso ye muso min taara kuma Mali société civile tɔgɔya la janvier kalo tile 20 ale ni 7 o ye ne ka kɛnɛ dɔ kan. Ayiwa o kuma in kɔnɔna la ko Amina Diko ko ale kɔni ye kuma caman fɔ min ye mangudula gosi ko ka ɲɛsin Mali kɔni ma. O de kun na ko Amina Diko kun wele don kiribolo kɔni sanfɛ nka a yirala ka fɔ ko Amina Diko ale yɛrɛ kɔni ma na a fɛ yen ko a jiginna min ye MINUSMA mɔgɔw ka QG k'a kun b'o kɔnɔna la nka kɔfɛ kibaruyaw kɔni jɛnsɛnna ka yira ka fɔ ko ale kɔni bɔra Mali la nka ko a bɔra ni MINUSMA ka dɛmɛ de ko MINUSMA de ye dɛmɛ kɔni dɔ ye walasa a ka bɔ Mali la ko a taara jamana wɛrɛ kɔni kan. An bɛ wagati min na ko bi Amina Diko ale kɔni nɔ minɛnen don Mali kɔni justice kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da bolo kan o de ka fɔ iji ɲina ko Mali bɛ se ka maa 13 ni kɔ de bila ka taga. Ayiwa kibaruya mun sera ma koɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko kunu min kun ye février kalo tile 8 ye Mali maison de âge olu kɔni ka ɲɛmɔgɔ bɔra ka sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la u kɔni ye ɲina iji kɔni musakako kɔni ɲɛfɔ. Ayiwa u ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko min ye ɲina magantaga ye 2023 kɔni iji ko Mali kɔni na minnu bɛ taa gouvernement kɔni ka sira fɛ ko olu kan ka wari min sara ko o ye 4,000,000 ale ni 20 ani buruburuni ye wa minnu bɛ taa kɛnyɛrɛye kɔni ka sira fɛ ko o ye 4,000,000 ani 100,000 ani kɔ ye. O de kun na a yirala ka fɔ fana ko ɲina aji la ko Mali kɔni ka kota o de ka fɔ Mali bɛna mɔgɔ hakɛ min bila ka taa ko o kɔni ye maa 13 ani ale ni 623 ye. Ayiwa mesure barrière mun kun bɛ yen coronavirus kɔni kan ko o mesure ninnu kɔni wulila n'o o de ye ka fɔ ko n'i bɛ taa i bɛ test corona kɛ o tɛ yen tuguni walima ko ka vaccination kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don. Hali bi o sɛbɛn kelen kɔnɔna la a laɲininen don maa o maa fɛ ni e kɔni sen bɛ ɲina iji la ko n'a y'a sɔrɔ i ka musakako kɔni ma dafa k'i ka wuli walasa i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛ i ka musakako ka dafa i ka papier ko bɛɛ lajɛlen ka labɛn sen ma walasa iji tuma ka sɔrɔ i pɛrɛnna. Ayiwa kibaruya laban min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kuse Dumba Munkoro ale kun ye maa ye maa min bolila ka bɔ kaso kɔnɔna na Mali la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu yɛrɛ na ka fɔ ko kunu min kun ye février kalo tile 8 ye min ye Kuse Dumba Munkoro ye ko tɛgɛ dara ale kan Burkina jamana kɔni kan. Ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ kabini janvier kalo kɔnɔna la min ye kan n'o o ye Bamakɔ n'o ye gendarmerie kɔni ka kaso ye a yirala ka fɔ ko maa 5 bɔɲɔgɔnkɔ kɔni bolila ka bɔ o kaso kɔni na o maa 5 bolilen sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛlen a yirala ka fɔ ko bolodara maa 7 kɔni kan ko a tɔ kun tora maa 2 ye. Ayiwa o de
kum kɔnɔna la maa fila min kun bɛ yen nɔ ni bolo kɔnɔma da olu kan a yirala ka fɔ tuguni ko min ye aéroport la maa fila kun bɛ yen nɔ ni olu tɔgɔ ye Umaru Bacili ale ni Laji Fofana ni olu kun ka baara kun bɛnnen don wari falen ma ko olu bɔ kɛra olu su kan min ye Moribabugu fanfɛla ye ko maa fila min bɛ yen nɔ n'u bolila ka bɔ kaso la ni u ma se ka minɛ ko a fɔra ko olu de kɔni nɔ kun don ayiwa ko o de hukumu kɔnɔna la ni maa kofɔlen ninnu ka ɲininiw kɔni bɛ ka da don ayiwa o de sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la 15e arrondissement commissaire n'o ale kɔni ye Muse Mbaye ye ko ale kɔni ye ɲininiw kɛ a ɲininiw golola ɲininiw y'a yira k'a fɔ ko min ye Kuse Dunba Munkoro ye ko ale kɔni bɛ Burkina jamana kɔnɔna la ayiwa o de kun na ko ye ci bila Mali Interpol maaw ma olu fana ye ci bila Burkina Interpol maaw ma ka ɲɛfɔli k'u ye ni min ye février kalo kɔni tile fɔlɔ ye ko bolodara Kuse Dunba Munkoro kɔni kan ayiwa o de kun kɔnɔna la kunu n'o kun ye février kalo tile 8 ye Burkina Interpol maaw ye maa da ni maa kofɔlen kan ka bila ka na Mali kɔni na an bɛ wagati min na bi min ye Kuse Dunba Munkoro ye ale kɔni bɛ Mali justice ka bolo kan hakilina jiginna tuguni an b'a yira k'a fɔ ni maa 5 minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bolila ka bɔ kaso la k'u bɛɛ kun ye finitigi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kuse Dunba Munkoro ko ale n'a balimakɛ kɔni kun jɛra ka min ye aéroport maaw ye k'olu kɔni faga hali bi ale kɔni tɔ kelen dɔ ye n'o ye fana jamu ye Munkoro ye ko o kɔni bɛ fiɲɛ fɛ hali bi ɲininiw bɛ sen na walasa bolo bɛ se ka da o fana kan ni min bɔra o kɔni tɔ la an n'o daw tulo kan an ka don kibaru nataw la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan an bɛ se aw ka kulomajɔ la aw k'a bɛn an ka baro